akeba ude galutigalai we politiki javai anti-terrorism we are going to go blind हमारा बिजनेस femme mi fe to fe mi to fe wo de fe पैसे मिल जाएंगे आज 15 तारीख इंडिया Gabi. से पैसा ट्रांसफर होकर naka na fulo de video ma chama ma no bi kamba ke utlo be ni kuma kana इस महीने की 20 तारीख तक पैसा we are ka fuko ma be ठीक है और आप हमें उस होटल के बारे में बताने वाले थे हाँ ube ka baba kuma ka nu la me wati mi में कैसे लोग मैं es जानता beta हूँ de bali bana कि पहले ni ni fe bo ka bi do ka nga bo kuma kana ऐसा करने से ali bi kuma ka ma no la ti ka bo no la e ya ko ka ma du लास वेगास की होटल्स में देखो साल arajo le be एक भी हो सकता kwan jamfara an jamfara है कमाने का इतना शौक an jamfara sonia bele an jamfa mati sokono mamunu nana ke sokono anw de bi sokono sa olu bɛ anw kɔ olu b'aw an ka ko banna k'a ka n'u si to yen u bɛɛ bɛ sa de i ko wulujugu u bɛ faga de ne ye baba dɔgɔnin mankan ye ne ye zanme ye k'u bɛ t'u fɛnko la bi baba yɛrɛ nana Aida, Aida. Anga kisau dogara, anga kisau dogara, anga masih ini be. उसकी जगह पे दो जाते हैं Ubeka jaya tu kami na ubeka jaya te. Kamu tu macam tu kadi korup na ambe fayambi. Kau sila kau jadi bom be. Kau jadi. Kau kagak just ni. Aku tahu tanah wajah. Kau ni kan marfa di mana? Kau jadi, nama jadi, anda kisah jadi. Kau ambil songan sabi le. Ni bekas rasanya. Kau mana bisa biwa? Ni Arjun miliki, amuso bisa domi. Kau ambil rasanya. Aku ni bisa rasanya. Dengan dia suruh. Amirlan Nawatimi. Aku masih di sabi. Jika ni mati sabe. Ay mo beli dong jole. Aku kena bo. Aku kena bo.
Arjun alata abora wala sabi ta mobilita kana teruta koche hate jai Allah subhanahu koche hai ke walidi Inspector Arjun Nina malam ni makari joro di doa Arjun Kajara Apa mati sapi Shankar Baba Apa yang nak tunjuk dia? Joni ne kodu nembo Baba Shankar Kosa dugusa sumanelo Baba Shankar Koche hate jai Chai ke walidi Arjun Anna mobili ateru kama Wala suka na koi jambala Ko foi ti jambala tu bolo sini Ni jana mate Wasamar baba ne chai Ateru takatana ya ko ne chai Arjun Agelara Arjun Ali nadi nibi twala ya teru kushi Ko teri aga gelene Ko ore aga gelene Ko wakale ukumoro da Lisa Arjun देख मुझे Ko ni midane abo Abo wuli Arjun wuli wuli sa Naje Abimandu तू संभालने वाला Itergadu अब संभाल मेरे को Ame ko ine mwa fe ka Allah banwa fe Wuli sa Wuli Arjun Arjun Naje ka wuli बात कर Kilometer le ka wuli Arjun please Arjun Kanam ke Kanam lasra kuna Arjun Baba mamne re Kanam lasra kuna
ay kardinun caman sa Aisha no ya wolo deni agadun na ka orfani na bla demza mun ne batu bulu ku deme wagin na kumbe ala agwe nyana may bela jele la ba demso ni ngama no Aisha gamin kadi ala yo debike Baba Sikandar अपनी जान देकर सब nenya tala maro ka fo abe sukola बहुत दिनों बाद Furaire tu la fiu बहादुर से nema cheshi bon ikatoinila मजा आ गया पहली बार लगा कि किसी जिंदा आदमी को मार रहा हूं मैं aywa वरना ज्यादातर लोग तो tieno ne terike sara तेरे gayi terike deninge falai kabla fala tola ibese ka muko Aisha eno ya denye ka fawole kana di warama kana bla babada माफ कर दिया wajendi ya fima de और हाँ जाते जाते तुझे दोस्ती निभाना gayi teru jafa sabla yubla fena सुना है कि ite femisido दोस्त की लाश दोस्त के teriya gelaya kama suturale numanda ama तो दोस्ती sabula teriya ka gelende cheni awa bimani aya kana fulum ne abi ya fanema ये रहा तुम्हारा ika बैलेंस wari de ni min menefe तुम सोनिया के साथ ni दुनिया soria की ay किसी ta कोने jien में fano जाकर fa नई gata जिंदगी शुरू ay re lafiya और बाबा? e ko baba nu o उसका baba क्या ki हुआ? tori sa बाबा को ako amito baba no fe ne bina o fe di sayama तुम लोगों को इस ne मिशन be fe में ka जो anga हमने ko सबसे jo बड़ी peu दी थी। अपनी इज्जत पूरी करने के लिए मुझे ne तुम de लोगों fe की fe जान no ma si soro ple खेल समझ रखा है ah पापा ako ifa sale ko ibi je iterike sale ko ibi je मिशन ako ne ko ka bana सिर्फ तुम लोग मिशन से अलग हो रहे हो ako ne de ya damne ne de ya jo ako terike के तमाशा देखेगा ke oroen अर्जुन तेरा ही दोस्त नहीं ke cheye ke jalagantigi kana kafla ko nyala mayala किसी से कोई बहस नहीं ako करेंगे ne ko kanga jo इस मिशन में तुम लोगों को मैंने ne de ablala wona ko ka dabla maga na fulu dama nde be fenga masoro समझ गया ah ako ne afamu तू अपने को इस efe ne na fulu made na fulu ti fuyi अपने को इस ne ni na fulu mana dugukolo sanfɛ ne bi taa dugu min ne ni nafolo ti taa i ka wari filɛ आज से गुलामी खत्म ne ka jɔnya banna देखता तो अपन को कैसे e se ka ne lajɔ ne terikɛ sara e se ka n lajɔ and that is fine do you understand a ko wa ne ta kɔni banna la pewu ne ti baba kɛlɛ क्यों अपने आप को अर्जुन की aa i ye alijinɛ saya kɛ fu ye bi min kun bɛ miiriya den na ka ja wolodenni ko ka na yɛrɛ di e ma i k'o faga तुम उस दिन भी सही थे जब तुमने अपने पापा को बाबा ए सिकंदर भी से के कहता खिलाफ हूँ, सर वो झुकाने आज की सीनी। सलाह दी थी और उस दिन कहा भी सही फाड़ थे ला, जब बमा तुमने ढका हम से सब ये लोगों बोलो को इस लांगोलो। मिशन के लिए चुना था a ye yɛrɛ kisi saya la siɲɛ joli पर आज तुम दिमाग से नहीं सिर्फ miiri दिल से काम fitinin dɔrɔn अपनी बेटी जैसे सैकड़ों a ko ne bi fɛn bɛɛ kɛ hali ni n bi falatɔ soni de jɔ हम लोगों ने बाबा ए, कोई से hakilinaw bɛ kɛ का fu ye ऐलान किया है जंग छेड़ने baba से sikandari kusara n'aw ye के साथ एक लंबे a ko ne bi saya kɔrɔ dɔn baba to ye nin ye अर्जुन मरा नहीं arjun ma sa इस जंग में शहीद हो गया a bi sa de ni e ye baara in जान jɔ इसलिए दी ताकि हम लोग a bi जिंदा sa रह de सकें मिशन को ni पूरा e कर ye kan fila fɔ हम लोग बाबा सिकंदर से का सिर्फ बाबा एक तो हाथ के ɲɛnamaya la फासले पर है। दोस्त की लाश दोस्त a ko ayiwa babaw de f'i ye ko sudomu ɲuman de i teriw ma k'i bi taa mun fɔ a wolodenni ye miiri kɛ cɛ ye ka na kuma fila fɔ
ko cɛ ka kɛrɛfɛ y'a da k'a ye cɛ ka kɛrɛfɛ y'a dala k'a ye kana sɔn ka kɛ mɔgɔnin ye kana siran siran tɛ cɛya la 9715 anw y'a bila yɔrɔ min an b'a ta ye hali n'an bɛɛ bi sa 153 a y'a ɲini baba bɛ min u ye wulikajɔw bonya baba bɛ min a bɛ ka taa min fa bɛɛ lajɛlen bɛ u kɔnɛjɛlen don a ka telefɔni na a donna zone dɔ kɔnɔna na k'a bɛ sari burukini ko mɛ yen nɔ ne n'a delila ka taa yen o ye hôtel belebele ye a bɛ ka taa yen सारबोकन में आने की एक और वजह कहाँ पे कहता है एयरपोर्ट से फ्लाइट पकड़ना एक बार बाबा वो मैं अलमारी पे अली फ्रांसी मान जा उसको ढूंढने का चक्कर वापस हमें से आप बोल बगा फ्रंटियर पे अंग मुली जो लाने का कुंबे जर्मनी में नहीं फ्रांस में मतलब कोना बोले इब्राहिम को फ्रांसी नहीं मिलेगा सारबोकन जर्मनी और फ्रांस नहीं बना मालूम फ्रांसी बात के लाबला साथ हमारी एक्सट्रेडिशन ट्रीटी नहीं है पर फ्रांस के साथ है एयरपोर्ट पहुंचने से पहले अगर वो किसी अमिता तो पे अमा कुंबे अलमारी यानी फ्रंटियर से बाबा से रखलाना फ्रांस पहुंच गए वो बाबा का खूब बाना इस मैप में दिखता है कि साब्रुकन के करीब एक छोटा ब्रिज है जो फ्रांस से जुड़ता है आया अशोक लगे दो गना अलमारी हमारे काम के लिए दो गदा कुंबे फ्रांसी फ्रंटियर ला फ्रांस जाएगा क्यों? जाएगा नहीं हम kama bela ma bela jere na boka ba ay mo ko sara olu ku yele ga police wala ka ga sara fali ay ko accident me kele me nyefe de ko sira me na lelu aga gra churi wa ko ma kuma anglais la de ko accident de kera ko de problème anga sira fulana ta Fahren Sie zurück. kanga sira fulana ta anga se ka du France dugu ma sira fe awa ne ma sira le unde sonia fe aya yere ga policier C'est ce trompe, Baba Sikandar. ko ne baba Sikandar de Plusieurs crimes par ay ga ira to la France ga ula ko ay mauto no ay mau ga na polota ko wa ka unta de problème malangolo na sira France ama la bla dugu kamne ala to da bi la bla dugu This is for the cars. And now you guys better clear this all up. kay bara mi ga bla ga sira fale asara fale ala ga policier no ya ye ko ka woni awu to awu de bo tere mi woni fle ne awu ni alimani janje de na ili teme France ko ka sona kay ko dugu munu de aga na folo ayere ku amba mine ga di amari tanayi ko France ko de ko ala labla ko ne baba ko bla waga lin teme abura alimani ga do na France aga ko bana ko priya Yes, Karan. बाबा awa ko babi ga dai एवरीथिंग रेडी kala bene ko fe bela bene lo मैं बॉर्डर के इस तरफ फ्रेंच पुलिस के साथ बाबा का इंतजार कर रही हूँ. kwani to bena la ko na do na dro ube dugu ka ka ko mobili jo baba so mi ngabo abi manu yaye akai mobili jo de yana ga teme kere jeman na abi ka tama sena kana amma so na teresa wone ay papier do ngole asonna eko mna yana jo baba आगे से हाईवे पकड़ना है ako ko ni Israel mai ne ni Israel mi ta na fo endi eko jodi ako ne bika chere fie to ya njamba जितना सोचा था उससे भी ज्यादा ko ne masigini ni njamba ne ga da France kanuna दोस्त के मरने के wa wala blandu we आप किसकी बात कर रहे हैं ko karansha na ko digi mi fara de बाद wa beta jur sala no fede अभी हमें हिंदुस्तान wa bitana ide anga sig
Kubela segi. करण वो लोग तुम्हारी तरफ आ रहे हैं। Kwa plan B ka aya kumbe suna bita. Ko chewe nwani. Abi mani. Ko foi te minti ba wa ko dame ko la sa ko bi la gali baba shama rupe azoe ana balma ke fly hafta ani samir ani gardu ko ni gamado wa faransi la bla ko jeti ma jaw fani ma woto ko baba suronder ku wosora awani duanye soniye baba isigiya ami kele nabo toya foi tesoro angono adola gizi baba single kulo ba adonu kulo ba na uba ala were koni ti wara de ba ta kuma ko baba were ni adu were mangai da baba ya da le mane ga wala ni kan shi ta le la ble be donu mi kulo ko baba siya ayaya ba ko ga ko ni wele tabu itija kene mana mango kon de me sami ane to ko ni de mo abu tabu ko dila baba ma ni ga ko ga dile ga me ay wa fami baba Sikandar ay kule gaw me aklo ba do no mangana ga ale munena ni kafara ka yada ala de ga joya joya baba ra do ko do kuma jora ala ko da ko karan mi ke na baka to ayo le mama e ka karan ni be baba ra ka ayo aya ke min bela abi manu
ayakula karamsa inspector Arjun ayo musofa aga atawde wulla ni ngi ayidi Samir bhai bacha dogonu me kulala yande me वो शिवजी का खेल है यहाँ से निकलना मुश्किल है सब गाड़ियां खल्लास हो गई हैं ऐकू मैंने नाम दे पा कोई लोगों को लगा है कोई लगा रहे पकड़ा समीर पकड़ा था समीर पकड़ा वो लगा रहे पकड़ा ये अब तक मांगा है सब खत्म हो गया को बेचिया ना खत्म हो गया को बेचिया ना समीर मेरे आंखों के सामने उसे और मैं कुछ न कर सकता पर आप मेरे साथ ऐसा मत हो देना भाई मुझे बचा लो भाई मुझे बचा लो मुझे इंडिया ले जाना है पुलिस मैं मर जाऊंगा मुझे बचा लो मुझे बचा लो मुझे बचा लो तो फिक्र मत कर मेरे भाई वो करना जोरम बल मके कोई थी सुनो बादशाहों की जिंदगी मैं लातिया दीमा इधर एंडी कसो मीना इधर एंडी मालू मीना तुझे मानने नहीं दूंगा इधर फगाइबा बोलूनी इधर फगा बोया कोलना इसके बाद का जो रास्ता है वो कुछ रख लेने बने ऐसा उस पे सिर्फ बाबा ही चल सकता है वो मालूम वाला सब लोगों बोने का अकेला सिर्फ बाबा ही चल सकता है वो नहीं बाबा को बने मैं मलोटा आपको बबेगा को बनाने की चाहिए एक बार भी मनु करना के कौन से बातें आयान तेरे का पकाना है नहीं माँ पकाने लग गया वो करना क्या तुम करना नहीं पका क्या माना सरा नहीं माँ कांगा सर नहीं कांगा सर काट के नहीं इसका सर झुका के बगा के मामा ला बेबी सरा को का मौसरा का मौसरा बे पाना सा बाबा जी ने ना हम लोगों को बेबी लबा अल्लाह ताला को पूरी चीज जाने हमसे नहीं कलो होते हुए भी कहाँ कले हमारे दिलों में खौफ बनकर जीता रहा है कोम्बी न्याना मामी ने कहता नहीं है फसुला या के मुनु ना बिचका सर मैं इसे इसी के हथियार से मारना चाहता हूँ वो दलगा इमादी ने मैं उस डर को मारना चाहता हूँ मैं तीसरा जिसे हमारे दिलों में पैदा कर सबला मलो ओ कौसा एमबी मिसाई डर खत्म है वो का को बना तो बाबा खत्म वो बाबा का को बना वो मौका सिरा बना वो ने जेते तेरे दारा बाबा का उन्हें लाए फसो को दौला की जो वो भी आवा किरी जो किरी में वो मार के जाके आऊँगे बाबा पे बोलेला बोलो पासारा बोलो जोसारा बोलो मुसोसारा ये पूरा की जो मिसा वो सब नहीं वो मत सारे गवाहों और सबूतों को मद्देनजर वो कुछ तेरे उन्हीं को मैंने जेलेला मैंने को अदालत इस नतीजे पर वो पहुंची है बाबा ने कि आके मुजरिम बाबा सिकंदर ने इस देश के सबला खिलाफ फसो दे जुगुदो इंडियन पीनल कोड के अवा ट्रिब्यूनली के तहत अवा कोडी अदालत के पूरा पास शांति मुजरिम के लिए सिर्फ एक ही वो यार सजा इलाका है को और वो काली है मिंग का सजा। वो पकड़ी दी बाबा भी पकड़ा काली मिंग
fe de la jele ni aya ke mu na wi ka do ya jo ala ka foko wuluni akauta baba yetu ka boya daga tin garan sama ko wai bi duro duro la islam iya ke mu na olu yana olu biu olu so yana ko baba ni je dai aga mate age ka duro be na jele ko wa ko tunu ga ko ga duro ni baba ko wa baba e du foye bene bala aya de ni dumu ami say no be imam ni makam ne yo de kauni ni be ni de on ni so ni panda de bola ni de Allah mo ne bola mo ga ni di kama ni de awo de ma kama ma de ma de ma ne di ne ni de awo de ma ne ru ma de ma de ma ne di ni de awo de ma ko ni ma de ko di la karam sa balma mo sen vle balma muso in filɛ k'aw la denmuso filɛ e a ko i b'i yafa ma ne de tun b'i faamu ko foyi tɛ balimaya bɔ n'a b'i bɛn a y'i bɛn ala y'aw kɛ kelen ye k'a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ चलो भैया k'an ka taa so घर चलो an ka taa so ko ni diya ɲɛ b'a dɛsɛra fɛn min na i b'a sɔrɔ a tɛ s'o la n'an bɛ taa so ne ni yɛrɛ bɛ taa so ayiwa ko de kama u bɛ miiri Arjun u taara denmusonin ta k'a ladon Karan ani Priya u taara ka taa Aisha ta k'a ladon k'a k'u den ye Abiman ale ni Sonia olu taara Italie ka t'u ka furu kɛ ka kɛ maaba ye dugutila fɛ u bɔra ni baba Sulafɛ k'a yira a la k'a tulo juru la bɛɛ ɲɛna wa baba ka ko banna ayiwa a bɔra ka nin seliman duman in na an bɛ se ka fɔ Mincun Cɛkalaborti ni a b'a wele ko Jimi a ka selimanba laban dɔw don nka an bɛna Jimi yɛrɛ ka ɲɛnamaya dɔɔni ɲɛfɔ a ye a ka se ka dɔɔni dɔn a la a bɛ ka fɔ cɛ min ma ta ko Jimi nin seliman in na n'a tɔgɔ ye ko Baba Sikandar ayiwa a tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Mincun Cɛkalaborti ayiwa a Bangladesh don Bangladesh ye dugu ye dugu mankannin don a tugu bɛ Inde la ayiwa n'i ye Mincun yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a wolola le 16 juin 1947 ayiwa ala kɔni y'a ka kalifa minɛ a la 2019 in na an filɛ san min yɛrɛ la ayiwa n'i ye Jimi ta k'a lajɛ ni o ye Mincun Cɛkalaborti ye Jimi a y'o sɔrɔ seliman dɔ de fɛ nka Mincun a yɛrɛ ye seliman daminɛ ka don Bollywood ka na seliman baara daminɛ o kɛra 1976 kɔnɔna de la a donguma o san in na a ye filimuni 2 tourné hali n'o y'a sɔrɔ a ma jate olu la kosɛbɛ fɔlɔfɔlɔ tun ye Paul Kulbule hɛ Bursan Rishi Kapoor de kun y'o acteur ye a yɛrɛ ye bɔli min k'o la o tɛ tɛmɛ miniti 6 yɛrɛ kan o san kelen na u y'a bɔ seliman dɔ fana na ko Do Anjani ko dunan 2 ayiwa o ye dɔn ni Erika ka seliman dɔ ye a ye minitini min yɛrɛ fana k'o la o yɛrɛ tɛ tɛmɛ 6 ani 7 yɛrɛ kan nka Jimi a nana ka na tɔgɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye o kɛra 79 kɔnɔna na a ye seliman dɔ dilan ko Sulak Shah Kajol Kilani kun b'o la a nana Tarana dilan ayiwa ni arrangé ta ye n'o o ye Leila ni Kɛsi muso in ye succès n'o ye sanga ye o ye Jimi wele en 82 a kɛlen ka disco danseur ni ka o dilan 82 o kɛra sanga ye Pierre Juta Nahi ko Diagneti Gallo ye a y'o kɛ en 84 Ismaël Fu danseur n'a ko Jimi Michael a nana o fana dilan 84 kɔnɔna na sanga na ni i yɛrɛ d'a ma tugun Agini Pantla ni ani Amita Bachchan nana ɲɔgɔn sɔrɔ o la ani Jimi commando ni a ta k'a lajɛ Jimi ka nin seliman laban in fana kɛra a ma sanga belebeleba ye ni o ye Elani ye an bɛ se ka min fɔ an b'a fɔ ko Jimi a ye actrice min furu o fana kun ye a ye muso min furu o fana kun ye actrice ba ye ko Yo Gita Bali Masa Ramani ye den 3 kalifu la cɛman 2 ani musoman 1 cɛman 2 in Isume Cɛkalaborti Namosi Cɛkalaborti musoman min b'a la sa o ye Disani Cɛkalaborti donc ala ye mɔdenw caman nɔgɔya ye an bɛ dugawu kɛ ni acteur ba in ye ko ala ka yankusa ma ni yan ye an tɛ ɲinɛ a ka seliman dɔw ko fɔ an k'olu tɔgɔ fɔ a ye Jane K. Arzu a y'o sa filimu a y'o dilan
मैं और मेरे साथी नेनिंगा समाउ ayodla sahas ayodla anana yere prodi Siliman dola 83 ko Jimmy Boxer ame do ke Jimmy bon ngwe Jimmy yere akanyana ma ko 9 kuma yelema galo yeduya labanke mishila fuji felibo ame jodi ke felikela kala kala galo yelema tabula niyo galo jeje to selema sema mawala ma feli ke la hadi ma awani awga tilman man ni ore ela le ma ba mungu me ela na emi ke bina te ni filman ba ni yere ni o sugandi le mai rale sadu sumale baba siganda ku injin ni kun karaboti aba ko ni mako jini woni ni baba siganda aiwa adimi sen termi mu mesin mai na la ba wala ko zali ko ko jonki pande aiwa abimani yu o mi mu mesin mai na e ba do adamu na ko ko la abi mani yu ko ale ko joni Ibrahim ale ka musuli ko ni na ko lara da awa nan bora sa amina to korba yare dinga lalu alfilmu yare ajerbai filmu ajerbai raul kana je do ni amar wulu je ale kana wulu la ko da filmaina karanta ani allamu na ko mi ko bidi aiwa o ko fe esteter mu filmaina ko ale kana wulu la to ko da andin an kai ni ka kuma filmaina amita patel ko ni ale kuma ale wulu la filmaina ko priya ni awa filman bili bai ni baba siganda min la sera audinga ni abarna tete papa kamara ani atirke ni abaraga no usman jire amed do gani alibi ko masara mani ko akanga ero shaya min kadi audi amudu ko audi ay wakande ay ko wala
awa Zumana ne yɛrɛ nisɔndiyara sabula ɲɛ bi i ka denmisɛnw na fantan naani bɛɛ lajɛlen la ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ baara kɛ hakilina jumɛn b'i la i ka nin denmisɛnninko ninnu na. Komi mɔgɔ n'i bilala baara la mɔgɔ kelen bolola baara ye kelen bolo tɛ se ka bɛɛ kɛ donc denmisɛnnin dɔw bɛ an bolo an ye minnu jo n'u bɛ se ka munumunu ka baara kɛ u yɛrɛ ye cogo min na quoi bon ninnu denmisɛnnin caman filɛ nin ye caman filɛ diplôme b'u bolo a dɔw tilala kalan na bon a dɔw fana bɛ yen nɔ olu ma ekɔli yɛrɛ kɛ mais caman bɛ yen nɔ u bolo joona sisan nɔ bon baara kɔni n'i b'a la i kan ka mɔgɔ wɛrɛ fara i kan walasa i ka don n'a nataw la i fana ka se ka nɔ bila mɔgɔ wɛrɛ ye quoi voilà o de don an ye denmisɛnninw caman ta k'u former quoi voilà. Ayiwa o kama sa o fana kɛra nisɔndiya ye o kama o denmisɛn minnu filɛ nin ye an bɛna kelen ɲininka a fana ka se ka fɛn dɔ fɔ an ye an bɛ se ka min faamu n terikɛ i ni sɔgɔma tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Isa Watara. Isa i Watara. Ayiwa Isa aw bɛ baara la an ni Zu bɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa a daminɛ la ka se bi ma nisɔndiya ni wasa jumɛn b'i bolo n'i bɛ se ka min fɔ an ye ni an filɛbaaw bɛ se ka ta. Ne bɛ Bamakɔ n'a lamini jama bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. Zu tigɛna an ka patron don. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Depuis anw ye baara daminɛ Zu bolo tiɲɛna a kɛra nisɔndiya ye a kɛra bonya ye. Kosɛbɛ. Zu a bɛ se a ka baara la tiɲɛ yɛrɛ de la a y'anw kalan ni kɔnɔnajɛya ye nin diyara an ye trop a tila ka Zu fo puisque nin bɛ dɔ bɔ chômage la Zu bɛ denmisɛnninw kalan i yɛrɛ ɲɛ bɛ jama na a b'anw kalan ni kɔnɔnajɛya ye ni Zu ɲɔgɔnna caman sɔrɔla Bamakɔ ka fara nin kan tiɲɛna a bɛ dɔ bɔ chômage la yɛrɛ ni kulonkɛ n'a waati don sɛbɛ n'a waati don anw kɔni an bɛ kulonkɛ kɛ yan cogoya min ka d'anw ye an bɛ sɛbɛ fana kɛ ni an bɛ Zu fo ni nisɔndiya ani bonya ani karama yɛrɛ m'a f'i ye kamalen a tɛ tɛmɛ nin kan fiyewu ayiwa a bɛɛ lajɛlen ɲininka sa k'a fɔ maa min bɛ se ka nin n'a ɲɔgɔnna kɛ a ka ca a la a denmisɛnnin bɛ nin na min ye denbayatigi ye denmisɛnnin bɛ nin na min mansaw jigi dalen b'a kan a kɛra sababuya ye denmisɛnnin bɛ nin na mun tilala kalan na baarako o gɛlɛyalen don i b'a fɔ a ye min fɔ a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ni nin ɲɔgɔnna cayara fɛn min y'an ka jamana in ye baarako ka gɛlɛn cogo min na a bɛ belebeleba bɔ a la anw bɛ foli de kɛ ka dugawu belebeleba kɛ ko Alahu Taala a ka garijɛgɛ belebeleba di anw ni Zumana ma ani Zumana balima n'a sinjiw bɛɛ lajɛlen nin kun ye aw ka sɔgɔmada in na an ye baara ɲuman min sɔrɔ k'a ta ka di aw ma Zumana ani a balimaw n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na ni o ye plombier an bɛ foli kɛ Zu an bɛ dugawu kɛ kumakan laban min b'i bolo k'a lase i bɛ se k'o fɔ ani folikan min b'i bolo dɔrɔn i bɛ se k'o fɔ. Ouais bon kumakan laban ye ka Ala fo k'a barikada an ka denmisɛnninw yɛrɛ fana fo parce que n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ i ye kɔmɔgɔ tilennenw de sɔrɔ donc ni fana ye mɔgɔ kolonnen sɔrɔ mɔgɔ minnu kolonnen d'u ye a b'i ka ɲɛmɔgɔya diya i bolo i y'a ye lafiyara bon fana ye kɔmɔgɔ minnu sɔrɔ o kɛra mɔgɔ kolonnenw ye donc n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ don kiramatɔya la hakɛto bɛ nin kan sallallahu Muhammad. An y'o de fɔ fɛn min ye Zumana ye a ma dan plombier ni électricien dɔrɔn ma n'i y'a ta k'a lajɛ an ka baaramisɛnminɛn caman bɛ yen n'i ka olu sɔrɔ a ka ca la ni Zumana ye ɲɔgɔn ye kaban olu fana o nɔgɔyalen don ayiwa kamalen dɔ b'an bolokɔrɔ a bɛna a tɔgɔ ni a jamu fɔ an ye ayiwa fɛn min ye o kɛnkɛlɛri minɛ ninnu ye ale b'u tɔgɔ dɔn kosɛbɛ a ka ca la nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ a bolo n'i sera Fatigila suguda la i b'a yɛrɛ sɔrɔ nka mɛn tigi la o ni foyi tɛ kelen i ni sɔgɔma. Awa ni sɔgɔma somɔgɔw. Kɔni baasi tɛ. Tɔɔrɔ se. Awa. Maa e yɛrɛ tɔgɔ ye di? Hamadi Fofana. Hamadi Fofana. Hamadi Fofana a ka ca la ni maa min wulila kɛnkɛlɛri minɛnw nɔfɛ Zumana ka yɔrɔ la ani e bɛ ɲɔgɔn ye ayiwa i bɛ se ka fɛn dɔ fɔ an ye minɛn min sɔrɔ ka di e bolo ani ka taa se i yɛrɛ ka numéro ye fɛn jumɛn ye nin bɛɛ lajɛlen a bɛ Zu a ka baara cadre kɔnɔna na. Papa minɛn caman kɔni a b'an bolo yan nɔ n'a mago jɔra minɛn min na a ka ca Ala fɛ a bɛna sɔrɔ an nɔ ampulu b'o la kɔntaku b'o la piriziw b'o la disjoncteur b'o la suganteur b'o la nin bɛɛ lajɛlen b'a la nin bɛɛ b'a la diyara n ye ayiwa o fana k'i ta ka bɔ a la fɛn min ye ekɔlidenw ka minɛn ye ekɔlidenw ka minɛn u b'a fɔ olu ma ko fourniture o ekɔliden minɛn o bɛɛ lajɛlen fana bɛ sɔrɔ i bolo donc i bɛ se ka olu dɔw fɔ n ye parce que n ɲɛ bɛ livre dɔw i bolo i ka se k'o livre fana cogoya fɔ n ye. bon n ye livre min n'an bolo sisan. awɔ. ne français 9e. 9e français de ye nin ye. awɔ. ne français 9e. awɔ. ne ye anglais A à Z. ka taa anglais daminɛ na fɔ a laban. fɔ a laban. o bɛɛ lajɛlen a bɛɛ b'a la. ka taa se kayew ma ani kɔnbaw a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yen. a bɛɛ bɛ sɔrɔ n'Ala ka jɛ. o diyara n ye kojugu o kama welekan laban jumɛn b'i bolo ani folikan min b'i bolo Amadi Fofana i ka se k'o di ayiwa an ka se k'o mɛn ani folikan min b'i bolo k'a di i ka patron yɛrɛ ma n'o ye Zumana Tigana. papa ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka Zu yɛrɛ fo ka fara o kan. awɔ. a diyara n ye.
ayiwa a bɛɛ lajɛlen bɔra k'a ye k'a fɔ ko Zumana baarakɛla don baarakɛla don fasoden ɲuman don maa min bɛ nin ɲɔgɔn na kɛ ayiwa an dafɛdugu bɛɛ lajɛlen a b'a dɔn k'a fɔ ko fourager a man nɔgɔn a b'olu dɔn ka taa se électricien ma ni o ye kuranko ye a b'olu dɔn fɛn min ye kɛnkɛnɛri minɛ fan o fan n'i mago ser'o ma a ka ca la Amadi Fofana ni n'o ɲɔgɔn ye o fana bɛ ɲɛnabɔ Amadi i bɛ se k'i ka téléphone numéro yɛrɛ i bɛ se k'o di tari numéro jumɛn b'i bolo i bɛ se ka min di walasa ni maa min mago bɛ nin minɛn ninnu na a bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ wa. Papa numéro tɛ dɔwɛrɛ 75 05 23 01 o orange Maltel 69 02 43 84 a ka ca la n'i y'o numéro ninnu wele fɛn min ye kɛnɛ i b'olu sɔrɔ anw kɔni an bɛ dugawu de kɛ an bɛ segin ka dugawu belebeleba kɛ ko Ala ka Zumana ɲɔgɔnnaw ni k'a caya walasa an ka jamana in a bɛ se ka sanayɛlɛ ni k'o sɔrɔ a ka ɛnukɛ don Papa Kamara an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ko k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. अरे भंग का रंग जमा हो चकाचक फिर लो पान चबाए खाई के पान बनारस वाला ओ खाई के पान बनारस